Auni yang ma bita aklina dɔ de ka da o ma dessert ko ta fanfɛla dɔrɔn na. An ka kan na n'an bɛ se k'a fɔ miɲɛmanfɛnnu. An mago bɛ se avocat mɔnenba kelen ani mangoro pɔtɔpɔtɔlen kelen. Aw yɛrɛ ɲɛ b'a la u bɛɛ mɔnenba de don. U kolen jɛlen pasi an fɛ, an bɛna a kɔnɔ bubu a kɔnɔ k'o kɛ tasa kɔnɔna na. Baara ɲɛna, an bɛ sukaro cuillère fitinin ɲɛ 2 k'an ka avocat la ani vache qui rit n'o ye foromanzi ye, an b'o den kelennin fara a kan. Ka sɔrɔ k'a n'olu don ɲɔgɔn na kosɛbɛ. I bɛ se ka sukaro ko in kɛ k'a bɛn i yɛrɛ sago ma. O kɔfɛ, an bɛ fourchette ta k'a don. An ka mangoro fana na, an b'ale fana don ɲɔgɔn na kosɛbɛ. I b'a kɛ mɔnenba ye, o de b'a to a baara bɛ nɔgɔya i bolo. Ne bɛna n ka kɛfɛnw bilasira ni crème sugu de ye. N'a sɔrɔla ko ni crème sugu t'i bolo, mascarpone n'o ye foromanzi mascarpone o bɛ se ka k'a la. Nka ni crème sugu ninnu fana feereta bɛ alimentation bɛɛ la. A mascarpone lama de don, nka ale n'o fana tɛ kelen ye kosɛbɛ. Aw ka foromanzi mascarpone a baara daminɛna, video bɛ sira la ka na. An b'an ka tasaninw ta, an mago bɛ jɔ biscuit fana ma. A bɛ se ka kɛ ni biscuit bɛɛ dɔ ye. I bɛ biscuit sin walima i b'a cerenjere tan cogo in na. I b'a kɛ k'a bɛn i yɛrɛ de sago ma. Biscuit dilannen ɲuman an ka tasaninw kɔnɔna na, an b'an ka kɛfɛnw ta n'o ye mangoro ani avocat ye. An b'a sɛlɛku mɛlɛku a kɔnɔna na. An bɛ avocat kɛ 2 ye, ka mangoro kɛ 2 ye. E yɛrɛ de b'a lajɛ sa, a bɛ bɛn i ma cogoya min na. Tasani hakɛya min b'i bolo, i b'a kɛ k'a bɛn o ma. Ale fana baara ɲɛnabɔra. An b'an ka crème ta sisan k'a kɛ a sanfɛla la. An mana na crème k'a la, an bɛ biscuit yɛrɛ da crème in sanfɛla la. O kɔfɛ, an bɛ crème kɛ o biscuit in fana sanfɛla la. An bɛ sɔrɔ k'a laban kɛ fɛn ye, fɛn min bɛ bɛn an yɛrɛ ma. Ne ye mangoro geren dɔ tigɛ tan. Ne bɛna ale da mangoro kelen sanfɛla la. Kiwi fana dɔ kun bɛ ne bolo, ne y'o tigɛ. N b'o da mangoro bɛ min dugumana sanfɛla la. An filɛ nin ye ka cacao mugu bɔ min sanfɛla la tantɔ. Avocat de bɛ ale dugumana na. An b'o kɛ façon tiramisu min ye. Aw k'o video fana bɛ sira la ka na. Ne ni maanaw aw ni ce. A ye nin tɔgɔ fɔ n ye tulobilenkan na. Ko ale de tɔgɔ myrtille. Dɔw ko bamanankan na k'a ni koroninfin de bɔlen don, nkalon tɛ abada. Aw bisimila. An b'a ta sisan k'a bila frigo kɔnɔ. N'a sumana dɔrɔn o y'a ko ni bannen ye.